anta ke ka damine dogo France ntene na dogo France kelen biye kasi bi ntene ma antu jate wa kibaru ya minnu banga jamana kono nana a folo e femi o de anga dolateme fanga hali na ya soro kwa e fanga paruni fanga yake ni marafai sabu hasimu be joro minabi foi ma sama fo marafa babulu wa marafate afache afatate abatate foi tate fo jamana ayere bo kalama o marafa min babulu ni sigi men fle chikela ika bugdala de ibi lempo munu zara ibi taxi munu zara ibi naflo munu bo ani jamana marabo bi bo kata delike jamana jie fantan nani fe aw munu togola ko o naflo kadi aw ma ka bo siguna ka bo diguna ka frake ka lakana ka koloshi ka tare ka aw nene ka bere o naflo mi no bi di aw togola de o de bi ke ka marfasan hali kalami be ke asimun kelente hali joseke hali mi nte josi e ma o ma be mali kono Sheikh Moro Jara de la kan fonyewu ako josi mi ko Sheikh Moro Jara ko Sheikh Moro Jara dongo be Sheikh Moro Jara la bi ko jiebe wasana ye mi ya di Sheikh Moro Jara ma we fasude ijara kulubakari o ye mali bedi e ma ma ye bi ko ye kiritigela ye ko ye dogotoro ye ko ye karanmogo ye ko ye amana ka sugu o sugu sa esigilen fle I ka kwele sanfɛ esigilen fle I ka buni ngono jibi shuri kan e fle ali kulushi loki nyumande ela bolu fenti bolo yere tuma dola ni ye fenzoro fembuli ma o ye fali enyebe mama na sanfɛ ko ye kulatige ka damine bi kabli o asimin ko ita fuka se maliden bela jelema fengo fembe eni sanche fengo fembu bolo abeyi asabu de awye o asimin ko ita atuntara la dala amadamine alela de maoma ne koni ye jamana kuntigiye sanwo san ni seliba bi ke ama ke sungolo seliyo ama ke sagafaga seliba yo no bi ke bedi bita kerengana ne nyana anga jamana kuntigiyo funa ya soro ti jamana ngono wala na ya soro lujurabula ne du ma fama ku me ka fo franche fanga jamana denw ka fanga kuntigile sugandile ka fo ko seliba ka ke ka to dugula tuma dola funa kera Ibrahim Bokar Keita wati dola coronavirus in fanga bonyene atumbe seli kuluba ayrabe Keita tuma dola beka laseli lame note maoma no kera masugandile abele jele olu debita seli misribala o misriba o de fleni amba fo romi maku wasablu ani no ye araida yoroye bomoko araida o yere ni subache katengu sumi bumi jolendo nuka maku artisana awo assemblée artisana bani tlibiche badaji sugu fien no ye subato monobole nyono placi anato o bani bache o konfela lasa o e badaji toye o misri ba mi mbe bamako de aletumbe ta la dala ina foto ba ke chugumi atumbe akira tratatemani o selibaseli de cfsa tumamina almami atlali sili jolila aku kwabita bagan faga no ye la ya sagai o fagali frontière de lasa ni wali an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin galuma jira baara in de kɛra o seliba in senfɛ n'a kɛra Mali asilamɛ minnu sera ka misiriba la sɔrɔ n'a kɛra a ko kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna duwawu minnu n'o kɛra kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ jamanadenw ka setigi ni dali masa deli a bɛ se ka Mali yɛrɛ a bɛ se ka basigi cogo min a bɛ se ka Mali lafiya cogo min a b'a to Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman min na duwawu kɛra o senfɛ hali minnu bɛ n'olu ye frontière fanga ɲɛmɔgɔw ye bi kɛ n'o ye Asimu Koyita min ni jigilatigɛ wale dɔ taara ka sɛgɛrɛ frontière wala donlatɛmɛ fanga min n'a b'o kuntigiya la u bɛ se ka fori cogo ɲuman min fana na o selijɔ de senfɛ sa dɔ de tun b'a fɛ ka Asimu Koyita kantigɛ sabu ja minnu kɔni yera la ŋaniya min tun b'a la dɛ a y'i pan ka bɔ jama ni Asimu yɛrɛ ni kininbolo fɛ frontière fanga ɲɛmɔgɔ ni kininbolo fɛ ka sɔrɔ a lamininen don a kɔlɔsilikɛlaw fɛ koyi nka misiri kɔnɔna na yala u ma faamu wala u tun t'a kalama de wa a ma bɔ sira o sira fɛ Asimu kɔni Ala de y'a kisi a pantɔ de bɔra ye ka jama ɲɛnamakolon to hali minnu bɛ yen n'olu ye Asimu kɔlɔsilikɛlaw ye olu yɛrɛ b'a dɔn tuma min na k'a fɔ ko ŋaniya min b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ a sera Asimu ma kaban muru de b'a bolo an kɔni tun tɛ kɛnɛ kan ye nka kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ yen kɔni bɛɛ lajɛlen selila alimami de kɔfɛ n'o ye Amadu Kale ye Allahu Akbar
seli joko fila in bannen kɔfɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba minnu bɛ taa seliba seli jɔli la olu b'a dɔn k'a fɔ rakan fila don o bannen kɔfɛ min ye alimami ye ale sɔrɔla ka na kutuba daminɛ n'o ye seliba kutuba ye. Jamana in bɛ lahalaya gwɛlɛn minnu na an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma, lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma. Kutuba in senfɛ min ye alimami kale a ye jamanadenw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna min ye silamɛw ye ani maliden tɔw ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka dusukun kɛ kelen ye k'u dama kasi maa la n'o ye dali masa ye. Cɛfɔ ni kanbɛ bɛnɲɔgɔnya kunkɔrɔ sigi karama bɛ se ka segin an faso Mali kɔnɔ cogo min a ka kuma bolila nin de kan. Wa a ma dan Mali kelen ma koyi a ko dali masa bɛ se ka duniya basigi cogo min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw minnu yɛrɛw bɛ yen minnu tun y'u ka wariw sara ka fɔ u bɛ taa hiji la ɲinɛ Joseph fɛn min y'a bali o ye coronavirus de ye. Coronavirus kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasogo la setigi jamana fara fantan jamanaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnniyara min ye a silamɛw ye olu ma se ka t'u ka hiji kɛ ɲinɛ k'a sabu kɛ nin bana in ye. A ko duniya bɛ se ka basigi cogo min lafiya bɛ se ka segin duniya kɔnɔ cogo min karama bɛ se ka segin duniya dugukolo kan cogo min duniya bɛ se ka lafiya cogo min a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma. Nka kutuba bannen kɔfɛ ani duwawu bannen kɔfɛ tuma min na alimami yɛrɛ bulila ko a bɛ taa bagan in faga dɛ nin jigilatigɛ wale in nin nkalon majira wale in de kɛra. Maa ŋaniya jugu dɔ a ka ŋaniya tun tɛ foyi ye ka Asimu yɛrɛ kantigɛ ni muru ye wa k'a kɛ misiri yɛrɛ kɔnɔna na kabako. Mali in kɔnɔ kɔni a maliden yɛrɛ tɛ fɛn min kɛ n'a banna n'a murucira karo gɛlɛya la. Nin de ye dunya siran ɲɛw duniya mun bɛ siran Mali ɲɛ. Mali de kɔnɔ yan jamanakuntigi gusira ka taa fo fanga bundaso la ka taa ci o kɛra yan. Mali tun bɛna min kɛ ni ala tun ye nin cɛ in ka laɲini sabati a bolo an tun bɛna mun de fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tun bɛna mun de kɛ. A barika ala ye ala min ye Asimu Goyita ala min y'a kisi dɔw ko k'a ka kodɔn dɔw ko k'a ka sɔrɔlasiya ŋana nin bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye. Nka mɔɔw kasara la olu tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu ka dɔnko n'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ n'u ka kɔlɔsili k'a ye bani Asimu lamininen don kɔlɔsilikɛlaw fɛ. Asimu Goyita don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ a tun kɔlɔsilen don mɔɔw fɛ mɔɔw tun jɔn bɛ a tɔnkɔrɔ dɔw jɔn bɛ k'u ɲɛsin a ma dɔw jɔn bɛ a kɔfɛ dɔw jɔn bɛ ka seleke bɛɛ lajɛlen lamini nka o ma nin cɛ in bali ka poyi i b'a fɔ sajugu k'i pan ka na Asimu kɔ donnen ka na bɔ a kɔfɛ ko a b'a kantigɛ ni muru ye kabako. Wallahi ne Jose kɔni limaniyɛnen don k'a fɔ Asimu ka kisi ma sɔrɔ foyi fɛ fo Allah cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ala de y'a kisi. Ala bɛ Mali fɛ o ala bɛ Mali fɛ sabu ni nin tun kasara in tun ɲɛ sɔrɔla nin tigi in fɛ an tun bɛna mun de fɔ an tun bɛna mun de kɛ diɲɛ tun bɛna yɛlɛ an ma tuguni. Nin ko in nka kodɔnna dɔ n ye dɔ ɲininka o ko ma Jose ni ala bɛ jamakulu o jamakulu fɛ a bɛ jamakulu in la jarabi de awɔ a bɛ lasugula ko caman se jamakulu in ma o jamakulu in na ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ minnu sabalila ala kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ye ala ka latigɛ ye olu bɛ sabali u bɛna tɔnɔ sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ a yafa ni a karama ala bɛna d'u ma. Nka ni mɔgɔ min de ma sabali sa ne kɔni kɛra mɔgɔ kɔrɔtɔlen ye k'i b'i ta dilan i yɛrɛ ye ɲiniko jugu la o ɲiniko jugu kɔlɔlɔ ma kɛ fɛn min ye ko ala b'o d'i ma. A ko Jose fɛn min ye Mali sɔrɔ seliba don o ye ala ka latigɛw de ye n'o tɛ a bɛ faamu cogo di ka fɔ misiri kɔnɔ jamanakuntigi ka kan k'a kantigɛ anw tɔgɔ tun n'a fɔ diɲɛ fɛ tuguni sa dɛ a tɔ tun tora min ye ko Mali y'o kɛ kutuko ye ko Mali ye mun de kɛ ko Mali y'a ka jamanakuntigi kantigɛ misiri kɔnɔ an tun bɛ taa fɔ min a barika ala ye ala min ye Asimu kisi wallahi a barika ala ye ala min ye Mali kisi lebu ma a barika ala ye ala min ye Mali tanga. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne bɛ fɛn min ɲini aw fɛ a kana kɔlɔsiw bila dɛ a kana nafila seliw bila a kana duwawu bila a ye ala deli faso ye an dɛsɛra koyi n'o tɛ nin nkalon ma jira baara ye ni nin tun ye ɲɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ɲantuma Bamakɔ bɛ cogo min na Bamakɔ bi ɲantuma an si t'a dɔn an ka jamana bɛ lahalaya an bɛ fɔ cogo di an b'a kɛ cogo di an tun b'an yɛrɛ bɔ nin na cogo di n'a fɔra k'a fɔ an talon na an dafirilen don an b'a fɛ k'an sɛnsɛn ka wuli ni dɔ nana ka na bolifɛn yɛlɛ an kan an b'a kɛ cogo di. Ala kɔni ye Asimu kisi. Tuma min na nin nkalon ma jira baarakɛba in tuma min na a dɛsɛra ka Asimu kantigɛ Asimu kɔlɔsilikɛlaw de nana ka na cɛ in jaso sa k'a fereke ka sɔrɔ k'a sɛnsɛnni daminɛ ka taa n'a ye. Nin baara in kɛlen kɔfɛ Asimu kisilen kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu tun ye seere ye kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ nin don kofɔlen n'u bɛna juillet kalo tile 20 ma nin cɛ tun b'a fɛ ka Asimu kantigɛ ni muru de ye. Ala y'a kɛ Asimu yɛrɛ sera ka i yɛrɛ bali cɛ in ka mantɔrɔ ma
yani lakanabaw olu kana cɛ in jɔsɔn ka taa n'a ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ɲiningali minnu be yala o jɔnni de ye nin ŋaniya ta jɔnni ye nin cɛ in bila nin baara in na nin cɛ in y'a kɛ ni jɔnni ka magɔn ye Asimu kɔni a kisira tuma min a yɛrɛ ye jaabi di bamanankan na tuma min na jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon wartɛm olu ka cidenw sera ye Asimu ye fɛn min fɔ o filɛ nin malɛ minnu be jamana kɔnɔ minnu be jamana kɔ kan ka fɔ ala k'an ka sanw cɛya ala ka hinɛ tagaw la ala k'u dayɔrɔ suma minnu ma mɛnna ala ka kɛnɛ d'u ma sɔrɔsi min fana minnu jogina kɛlɛ kɔnɔna la ala ka nɔgɔya d'u ma ka fɔ seli don min ye yafa don ye don min ye makari don ye ka ɲini malɛ bɛɛ fɛ malɛ bɛɛ ka bɛn Mali bɛ taabolo min a tɛ ɲɛ fo maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ i kɛra président cogo o cogo mɔgɔ ma fɛ ka jamana jɔ kelen tɛ se ka ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ an fanga kɛ kelen an bɛ ka hakili kɛ kelen jamana fila t'an bolo jamana kelen de b'an bolo n'an fanga an nimisi waso la an ka degun kun an ka sɛgɛn kun minnu b'a to an kɔmɔgɔw olu bɛ lafiya sɔrɔ hali bi ka ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ minnu bɛ Mali jamana kɔ kan ni maliyɛn fana bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ tunga fɛ ka tunga jugu la ko ɲuman sigi a jamana kɔnɔ ala ka sɔn ni kodɔnni de ko la n tɛ b'a la mais foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ jamana a bɛ jɔ n'ala sɔnna a ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a ye maa min diya i b'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a ye maa min diya i b'a fɔ waati la tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimu Goyita a y'a ka kuma daminɛ ni fɛn min ye aw ye faamuyali sɔrɔ a daminɛ kɛra dugudon de ye ka ɲɛsin jamana ma a filanan a ka kuma filanan bolila fɛn min kan o ye lahalaya min kɛra a y'a bila minɛ min kɔnɔ nin de b'a jira k'a fɔ ale hami min bɛ ale la bi o de ye jamana kana ani jamanadenw lakanani jamanadenw lafiyali jamana kolosumali jamana basigi Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ ala kɔni ye ɲɛmɔgɔya in kalifa ale la wa lakana min tanga min n'o kɛra sabu ye a yɛrɛ ka kodɔn ani ala ka dɛmɛ kɔfɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ nin bɛɛ ye kow de ko minnu bɛ tali kɛ jamana in bɛ lahalaya min na bi a ka laɲini ye fɛn min ye a ye ɲɛfɔli kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Cokɛli Kokala Mayiga ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o fana tun bɛ seli kɛnɛ in kan Bamakɔ misiriba la a ko kɛra ale yɛrɛ ɲɛna Cokɛli Kokala Mayiga ye ɲɛfɔli kɛ sabu a ma k'a kɔ fiyewu aw ni ne ani lamɛnbaw bɛɛ an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jamana furancɛ fanga a marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Cokɛli Kokala Mayiga ye an k'a fana lamɛn kɛ ne kun sigilen bɛ président kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ sali banna walima min retire ka taa lahaliya faga an kun bɛ k'a kɔnɔ diplomate yɛrɛ bɔra mɔgɔw kun sigilen bɛ dɔrɔn ka wuli ka bɔ donc au moment d'inattention fitinin cɛ dɔ profitera ka bin président kan ala barika la a ma se ka tiɲɛni kɛ président yɛrɛ a b'a dɔn soldats don donc ale yɛrɛ ka réaction cɛ in nana a ɲɛ tugu o de la o ɲɛ tugu in de la président y'a bolo ta ka bloquer bras gauche o y'a sɔrɔ muru b'a bolo o de ye président blessé sur le doigt n'o tɛ foyi m'a sɔrɔ ala barika la président yɛrɛ y'a fɔ ko ye fɛn fitinin ye c'est un fait divers ale y'a banaliser mais o b'o kɛ parce que ale ye soldat de puis ale ye jamana ɲɛmaa ye mais ne ye gouvernement ɲɛmaa ye président ye kuma min fɔ o ye kuma ɲuman de parce que a ye maliyɛnw a ye welewele kan bila maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ u ka n'u perturber ka diinɛ maliyɛnw silamɛw bɛɛ fo o le y'a ka président o ye jamana ɲɛmaa a ka kuma de ye nin mais o kɔfɛ ne yɛrɛ ye kuma min fɔ médiaw la ko min kɛra tigitigi an gouvernement an kan ka fɔ maliyɛnw k'a dɔn u kana kibaruya mɛn média wɛrɛ la minnu bɛ bɔ kɛnɛma ou bien réseau dɔrɔn de kan donc kuma fɛn min kɛra jɔnjɔn o de filɛ nin a nana moment d'inattention in dɔ nana profiter la ka bin président kan ala barika la a ma se ka sira sɔrɔ maintenant n bɛ min fɔ maliyɛnw ye min kɛra bi o b'a yira bɛɛ ala ye min latigɛ bɛɛ o de bɛ laban n'o tɛ cɛ min nana a ma na ni ŋaniya ɲuman ye muru min b'a bolo a binna président ka cogo min na bɛɛ b'a dɔn ko ŋaniya jugu don sisan enquête bɛ sen na ni min bɔra la fana maliyɛnw bɛna dɔn an tɛ foyi dogo maliyɛnw la ka mun fɔ maliyɛn ye ka welewele kan bila maliyɛnw min kɛra bi o b'a yira ko n'ale ye min latigɛ o de bɛ laban an ka jamana an bɛ welewele kan bila maliyɛnw bɛɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ si kana farafara hali min kɛra bi o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka farafara ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn buruja an ka n'o kɛ an ka au contraire an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn ko maliyɛnw ye jamana kelen malidenw ye kelen o t'a bali enquête ka continuer qu'on reste vigilant parce que transition in peut-être mɔgɔw dɔ bɛ a man di u ye o parce que transition bɛna yɛlɛma don jamana marali la
b'a fɔ ko Mali kura n'i b'a fɛ ka fondation kura sigi peut-être a tɛ diya bɛɛ ye mais o bɛɛ la an kan ka Maliɲɔnw bɛɛ la convaincre hali minnu dalen tɛ transition la an k'u la convaincre an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ n'a y'o kɛ o bɛ na fanga di an ka jamana ma pour que ni transition in bɛ ban don min na ka Mali danbe Mali hɔrɔnya Mali tilenya ka kɛ jamana tilen n'a souveraineté i y'a faamu k'u bɛɛ lasegin a ma donc o kana perturber peu o événement min kɛra o événement fitini de président y'a fɔ mais on doit rester extrêmement vigilant an kan ka leçon tirer fana pour que transition in a kana jɛngɛ cogoya si la a kana bɔ sira kan a bɛ sira ɲuman min kan bɛɛ kan ka duwawu kɛ bɛɛ kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka se ka taa ɲɛ ka bɛɛ fo ka force de sécurité fo ka Bamako famille fondatrice Bamako alimamiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani Bamako population bɛɛ min kun bɛ misiri kɔnɔ n b'u bɛɛ fo parce que u y'a yira ko y a une maîtrise de toi u hakili sigilen don u ma panique ma mɔgɔ si ta ni panique kun kɛra tiɲɛniba bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ force de sécurité fana ne y'u fo n bɛ segin a kan tuguni k'u fo parce que n'u kun baara kɛ cogoya dɔ la peut-être tiɲɛni bɛ kɛ bi ou bien ko dɔ bɛ bɔ a la mais u ye situation maîtriser hali cɛ minɛna ka tiɲɛni kɛ force de sécurité y'a défense ta mɔgɔw kana bin a kan donc bulu fana fo la ka fo président de la transition ye ko Maliɲɔnw bɛ duwawu k'a ye ni duwawu bɛ mɔgɔ min ye duwawu tɛ bin jamais n'an tora sira ɲuman kan tiɲɛ sira kan ka Mali jɔ tiɲɛ sira kan n b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'a wuli transition in kama Ala tɛ sira d'a ma donc ka bɛɛ fo bɛɛ ka hakili sigi foyi basi tɛ se président la bi ne kun bɔra a fɛ sigilen bɛ a n'a somɔgɔw bɛ baro la n'a teriw n b'a fɛ k'o de fɔ Maliɲɔnw hakili ka sigi an balimaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga n y'a yira u la k'a fɔ Asimu sigilen wala Asimu kɛlen ka bandaw ani Muktar Wan ka fanga min ni ale yɛrɛ tun kɛra sabu ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka ninnu sugandi bandaw fɔlɔ de sigira Asimu n'a jɛɲɔgɔnw fɛ o bandaw sigilen kɔfɛ olu tun ye danaya ta k'a da Muktar Wan kan o Muktar Wan ni bandaw olu ka baara bolila bolisira minnu fɛ Asimu kɔni n'a fɛmɔgɔw fɛ o de ye k'a fɔ fanga dir'u ma ni hakilina minnu ye laɲini minnu tun ɲininiw fɛ u ka fanga in boli o sira fɛ o lawaleyali ni o sabatibaliya de y'a to Asimu n'a jɛɲɔgɔnw u tilala ka fanga in minɛ ninnu na fanga in minɛna bandaw ani Muktar Wan na waati min yan'a bɛ jamana marabolo kura o ɲɛmɔgɔ sigi Asimu tun ye mɔgɔ minnu wele n'o ye Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kabila ɲɛmɔgɔw an ka kɔlɛtigiw duguba kɔnɔ yan n'o ye Mali faaba ye a tun ye baara min jujɔn Cogɛl ka sigili la a kɛn bɛ laada de ye a fɛ o laada in o de ye tuma o tuma ni latigɛw bolila Mali kan wala latigɛw bolila Mali kɔnɔ ani u maa kelenw ka ɲɔgɔn ye a kɛra olu de ka laɲini ye sa wa a mana kɛ ale de ka laɲini ye sa wa a mana bɔ sira o sira fɛ an ka jamana kuntigi fangasigi bolo na kuluba dantigɛliw kɛra ye o dantigɛli ninnu kɛra sabu min na Bamakɔ tutigɛbaw an ye kibaru jɔnjɔn minnu kɔni sɔrɔ o de ye an ka tutigɛbaw n'o ye Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ni kabila ɲɛmɔgɔw ni kolatigɛlaw ye ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu wulila ka Asimu sɛgɛrɛ fo fangatigi bolo na kuluba taali tun kun ye fɛn min ye u yɛrɛw ka fɔli la u bɛna ɲɛfɔli kɛ nka a ma bɔ sira o sira fɛ min ye Bamakɔ tutigɛbaw ka ciden ye ale fɔlɔ ye dantigɛli kɛ o dantigɛli kan olu filɛ nin an nan'i lajɛ i t'o dɔn an y'a ye fɛn t'i la diyara n ye bonyana ma n b'i barika da fɛn min ni a tɛmɛna Ala kana ɲɔgɔn yira an na fiyewu jamana in Ala ka kɔrɔtan a kɔrɔtabaga Ala k'u kɔrɔtan fɛn fɛn b'a ɲini ka jamana in tiɲɛ Ala k'an ɲɛ an n'o bɔ ɲɔgɔn kan an balimaw nin tun ye Bamakɔ tutigɛbaw olu ka dantigɛlikɛla min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sheikh Fantamadi Ɲare ye hakilila cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ale ye fɛn min fɔ o de ye tuma dɔ la ka na Asimu Goyita kana lajɛ a lajɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ jamana in yɛrɛ bɛ se ka kana ni duwawudenw minnu ye ka ɲɛsin faso yɛrɛ ma ale ye dantigɛli kɛ o la nin baara in n'o ye galomajira baara in ye jigilatigɛ wale ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ koyi a kɛra Bamakɔ misiriba de kɔnɔ n'a ma faamu Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw fɛ yala a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ mɔgɔ bɛ don misiri kɔnɔ fo misiri yɛrɛ kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu Koyita ye ka taa fɔ i b'a kantigɛ misiri kɔnɔ ni Asimu yɛrɛ ka ŋaniya jɛlenya tɛ sabu a ye kuma minnu fɔ
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw y'o kuma ninnu mɛn. A fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye a ye don kɛ jamana de ye. A filanan ye fɛn min ye a bɛ hami ni Mali de ye. N'a dun fɔra ka fɔ nin wale in kɛra misiri kɔnɔ, Bamakɔ misiriba de dun ye Bamakɔ alisilamɛw ka diinɛ yɛrɛ a kungo o kungo bɛ yen ko a wale bɛ yen k'a daminɛ kunungo fo ka se bi ma ko latigɛyɔrɔ de ye misiriba kɔnɔna ye. N'i y'a ye k'a fɔ jamanakuntigiw bɛ taa Bamakɔ misiriba kɔnɔna na seliw fɛ ani silamɛya ka lajɛbaw fɛ, a kɛra a kɔlɛ de sigira o de kama. Ni a ma faamu don, maa dɔw bɛ se k'a fɔ kore Mali yɛrɛ a silamɛ ɲɛmɔgɔw olu tɛ ni janfa la sabu a kɛra olu de ka daga la. Nka a bi faamu sabu Asimi yɛrɛ ye min fɔ ani Cogɛl Kokala Mayiga ye fɛn min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, ne hakili la ka fɔ a ye faamuyali kɛ. Mali a silamɛ jɛrɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye, ale ka ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Ibrahim Konta ye, ale tun bɛ yen. Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka ɲɛmɔgɔbaya bɛ Usman Sherif Madani Haidara de bolo. Nka nin don kofɔlen dantigɛli kɛra Ibrahim Konta de fɛ Mali Haut Conseil Islamique n'o ye Mali faraɲɔgɔnkan diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye. U ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min ni o ni jamana alisilamɛw o ni diɲɛ jamana wɛrɛw silamɛw, jamana yɛrɛ silamɛw ni jamana yɛrɛ marabondasow bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ minnu bi kuma jamana alisilamɛw ka laɲini an'u kungo n'u ka haminako n'u jɔyɔrɔ fali la, o de ye Haut Conseil ye. Olu ye kuma minnu fɔ n'a dantigɛlikan bɔra u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ dankan fɔlɔ Ibrahim Konta, ale ye min fɔ kuluba u filɛ. Bɛɛ y'a dɔn e tun bɛ se k'i ka seli kɛ i ka so kɔnɔ i kelen, seli bɛ kɛ fana, nka i y'a laɲini i ka fara i ka jamanadenw kan ka u ka nisɔndiya k'a latimɛ ko ɲuman na ka taa kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka bon ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan n'o y'u ka misiri ye. I n'i ka gouvernement mɔgɔw a y'aw ka misiri fisamandiya min Ala y'a di misiri ma ni k'a di silamɛw ma, i yɛrɛ y'o bonya laseg'o ma. Ko ɲuman bɛn an ma nka kɛrɛnkɛrɛnna a kɛra kɛnɛ min kan a n'a kɛra waati min na o ye dɔ fara an ka dusukun kan. Donc anw silamɛw bɛ sabali ɲini fɛ hali bi ka muɲu ka to Alahu Taala ni ka dugawu kɛ an ka kuma laban na hali bi Alahu Taala ka i kisi, Ala ka Mali kisi. Maa o maa ni Alahu Taala bɛ Mali ɲɛni don i bolo Ala k'i kisi ka Ala k'i tanga. Donc baara min n'a kalifalela bi n'o ye an ka transition ye jamana ɲɛmɔgɔ Ala k'a kunna wolo di. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, aw ma Mali a silamɛ tɔn kulu bolofaraw bɛɛ lajɛlen u fara la ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye. Aw ma a ɲɛmɔgɔ dankan aw m'u ka kuma lamɛn. Nin bɛɛ kɔfɛ sa Asimi mun ye ni janfa in tun labɛnna sabu ŋaniya de ma sabati a kɛbaw fɛ a walebaw fɛ. Jamana in yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ fɛn min y'u bila nin baara la, a m'a bɔ sira o sira fɛ. Janfa a ma labɛn Ala kɔko ye, a labɛnna Ala ɲɛna sabu mɔgɔ madogo bɛ Ala madogo tɛ fiyewu. Nka dali masa Mali bɛ Ala min bolo o ma sɔn, n'o dun ma sɔn kaba foyi tɛ se ka dilan ɲuman fara juguman kan. Jango juguman don sabu ni tun ɲɛ sɔrɔla ɲanuma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, i b'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ aw la, aw bɛ ɲininkali kɛ kori anw ka dugawu in b'i ka minɛ Ala fɛ, nka Ala de b'a ɲɛdɔn. Nin kɛra ni laɲini minnu ye Cogɛl Kokala Mayiga ko sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ bali, nka jamanadenw sigin bɛ ka nin ko in ɲɛɲini. An bɛ Ala deli janfa min tun labɛnna a sɛgɛsɛgɛli kɛcogo ɲuman a ko bɛ maa minnu bolo u k'a kɛcogo ɲuman dabali n'a fɛɛrɛw sɔrɔ. Nka min ye Asimi yɛrɛ ye sa, yala mun de b'ale fɛ k'a fɔ fasodenw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Bamakɔ tutigibaw ye ani a silamɛ kulu ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye, Asimi Goyita. Bɛɛ kan ka faamuya jamana in tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka lakɔlɔsili kɔ, a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka ŋaniya siri mɔgɔ kelen baara tɛ. Président bɛ baara fɛn kɛ a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ de la, ale kɔni b'a to ala kun cɛ de sinon mɔgɔ de b'a baara kɛ. Donc hali bi ka ɲini mɔgɔ fɛ parce que ko bɛɛ faralen bɛ Ala la, donc bɛɛ ka Ala deli, anw de diinɛ karamɔgɔw ye ani dugutigilakaw bɛɛ ka Ala deli. Hali bi Ala ka jamana in bɔ sababujugu kɔnɔna la, ka jamana in kisi, ka jamana in ka sababu ma don jamana ba bɛ sigi. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, an ma Asimi Goyita ka kuma mɛn, a ka kuma fɔcogo nin bɛ mɔgɔ hakili sigi, hakili la k'a fɔ nin ko in kɛra kɛcogo min a kɛra minnu ɲɛna n'o fɔlɔfɔlɔ o ye Asimi Goyita yɛrɛ ye sabu a kɛra ale de la. Nin baara jugu in nin ŋaniya jugu in
nin galo ma yira ni jigila tigay n'a tun ɲɛ sɔrɔla kɛbaw fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ o tun ye Asimu de ta ye a n'a furumuso a n'a denw a n'a ka kɔlɛw jamana bɛ niyɔrɔ sɔrɔ o la sabu jamana mara kalifalen don ale la tuma dɔ la mɔɔ dɔw n'a fɔ kalifa tɛ ale de kan ka dɔ kalifa don ni kalifa tun tɛ a kisira ka bɔ min na a tun tɛ bɔ a la fiyewu jɔnni y'a kalifa ma ya Allah jɔnni y'a d'a ma Allahu jɔnni bɛna dɛmɛ Allahu nka o k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye kɔnɔnjɛya faso ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw k'a lajɛ bani kabini Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka se bi ma an ka jamanakuntigiw n'a daminɛna Modibo Keyita la o sara kaso la a tun bɛ tiɲɛ kan o a tun tɛ tiɲɛ kan o wallahi ala b'a dɔn o kɔfɛ min ye fanga minɛ o ye Général Musa Tarawele ye o Général Musa Tarawele fanga bannen kɔ fanga minɛlen a la a ka san 20 ni kɔ fanga kɔfɛ Général Musa Tarawele ala ka yafa kama nka malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye olu tun limaniyenen don ni Musa mara ni Musa Général Musa Tarawele ka alisilamɛya ye alisilamɛya min don k'a to fanga na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a ɲɛdɔn sunkalo kalo ma jɔ fɛn fɛn bɛ se ka silamɛw bali k'u ka silamɛya baara kɛ a tun ye nin bɛɛ lajɛlen bali san 20 ni kɔ san 22 ani kalo damadama kɔfɛ fanga in nana minɛ a la mɔgɔ min fɛ o tun ye Amadu Tumani Ture ye ale ye san 10 kɛ kaso la a tun fɔra de k'a kan ka faga nka a labanna cogo di cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn fanga bilalen a fɛ jamana in ferekelen kɔfɛ a nana se yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ wulila ka s'a ma ala ka yafa Général Musa Tarawele ma a ye fɛn min fɔ a don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye a ye furancɛ min kɛ fanga na fo ni nin waati ni yɛlɛmana dɛ n'o tɛ maa tɛna sigi fanga na ka furancɛ jan kɛ i n'a fɔ Général Musa Tarawele ye waati min kɛ fanga na ala ka hinɛ a la bi n y'a ɲininkali min kɛ jamana in bɛ lahalaya min na a fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye a ye waati min kɛ fanga na n y'a ɲininka a ko ne tɛna ɲini ko koyi ne bɛ taa n'o ye kaburu de la wa jamana in bɛ lahalaya min na n'ale bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ Général Musa Tarawele ala ka yafa k'a ma a ye nin fɔ don hakililajigin don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka Général Musa Tarawele ka kuma ninnu lamɛn bani bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ i ko i ka kuma la ko n ye jamana in mara tiɲɛ don n ye jamana in mara ne b'a fɔ n ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n y'o kɛ o bɛ se ka bɔ hakili la cogo di n'o bɛ taa n kaburu kɔnɔ n'o bɛ taa n kaburu kɔnɔ amina yarabi ala ma n'a cogo jana bon ni ko ne bɛ jamana in fɔ baw ye nkalon tigɛ mais wallahi n bɛ jamana in fɛ bon n'a y'an sigi an bɛ jamana kuma de fɔ dɛ n ye nin fɔ sisan nɔ o bɛ yen nɔ et puis bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ dogona ko ye o bɛɛ b'o kalan o ye dogona ko ye mun b'o kɔnɔ an b'a an ɲɔgɔn sɔn hakili la filanan gɛlɛya bɛ sɔrɔ la jamana bɛɛ kɔnɔ an minnu bɛ an tɛ gunna an tɛ kɔgɔjida la gɛlɛya ka tɛmɛ anw de ka tɛmɛ bɛɛ kan fo an k'o kuma fɔ o tɛ gunno ye o tɛ gunno ye. Général Musa Tarawele a m'i da don a la a m'i sen don a la o de tun ye kumajugu ye san 22 ani kalo 4 tile 6 i y'o o kɛ jamana mun kuntigiya la i se k'i sigi ka gɛlɛya k'a fɔ k'i b'i ɲɛfɔ n'i bɛ se mɔgɔ min se ka i kuma ɲɔgɔnya k'i hakili sigi i b'i ta fɔ a b'i ta fɔ aw bɛ bɛn kan kelen kan i bɛ taa yen nɔ mɔgɔ n'a bɛ sɔn k'i jigi tugu sɛmɛ i bɛ taa yen. yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min i fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ. ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o ye ni ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban banbaliya la o tɛ se ka kɛ ni n ko n bɛ da don a la ni ala ma sɔn n da tɛ don a la ni ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni ala sɔnna ala de b'o latigɛ dɛ ni ala y'a latigɛ n bɛ ala deli u ka n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ wallahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan ne talona yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ wallahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a ala sɔnna ni ye n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye n'u sɔnna n t'a ma fɔra a banna n'u ma sɔn n t'a ma n t'a kɛ dogo. nin tun ye Général Musa Tarawele ye ale bɔlen fanga na maa min ye fanga in minɛ a kɔfɛ o ye Amadu Tumani Ture ye o Amadu Tumani Ture a ye fɛn min fɔ
kabako sabu ale furancɛ fanga kɛ waati min o kɔsa fɛ a bɔra fanga na Alpha Umaru Konare santan kɛ Alpha Umaru Konare tatɔ o ye fanga di a ma wala ale kɛra fanga kuntigi ye Alpha kɔfɛ ale ka fanga ma laban fanga in paruna maa minnu fɛ o ye ni sɔrɔdasi kelenw de ye hali ni maa kelenw tɛ Mali sɔrɔdasi kelenw de don a bi fanga bila waati min a bɔra yan don min a gɛlɛyara kosɛbɛ ka taa ɲaniman bori la Senegali o laban kɛra cogo di bi anw malidenw anw bɛ ka ATT de tanu dɔw kɔni bɛ k'a tanu o ATT bɔlen fanga na Ibrahim Boubacar Keita nana sigi o Ibrahim Boubacar Keita nga o furancɛ kɔnɔna na Jɔnkunda Traoré kɛra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye min y'o sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan a kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a kɛra u ɲɛna yan o Cheikh Maro Jara ko ne ma ko ale bɛ taa Jɔnkunda sɔrɔ don min ale m'a dɔn ko a ɲɛnama tun don o fɔdenw fana bina o fana ye lahalaya gwɛlɛn kɛ o taara ATT taara o yɛrɛ fatura bi Ala ka yafa kama maa min sigir'o kɔfɛ o ye Ibrahim Boubacar Keita de ye Ibrahim Boubacar Keita bina fanga in na don min malidenw jigi tun b'a kan ka se hakɛ min na anw yɛrɛ kɛra a fɛmaa ye fo ka taa fanga in bɔ a bolo don min hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ laban in na hakilina minnu jamana tun bɛ mara ni hakilina minnu ye minnu bɛna fɔ anw ye a n'an bɛ min kɔlɔsi o de ye k'a fɔ jamanadenw caman wala jamanadenw dɔw ni tun nana ban a la mɔgɔ min ye fanga in minɛ n k'o ye o sɔrɔdasi kelen ninnu de ye o sɔrɔdasi kelen marifatigiw de ye IBK ka fanga in paro ka daminɛ waati sa fo ka se bi ma o bɛ maa minnu bolo o y'o sɔrɔdasi kelen kulu kelen de ye o Mali ka girin ka se hakɛ min ma ni mɔgɔ ma nan'i sigi Mali kuntigiya la k'i b'a kɛ i ta ye i ta min tɛ tiɲɛ ye maa ma dogo bɛ Ala ma dogo tɛ dɛ maa o maa n'i sigira Mali ka girin ka se hakɛ min ma maa kelen kunnadonni tɛ se ka kɛ Mali ye maa kelen kunnadonni tɛ se ka kɛ Mali ye fiyewu maa kelen tɛ se Mali kɔrɔ hali jama yɛrɛ Mali kuru kara tɛ se Mali kɔrɔ Ala kelen pe de bɛ se Mali kɔrɔ o tuma maa o maa bɛ yen ko jamana in kalifar'i la kana dɛmɛbaa wɛrɛ ɲini dɛ ka bɔ malidenw na ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ kan'o ɲini dɛ i ka dɛmɛbaa ka kɛ Ala ye Asimu bɔra fɛn min na n'a tun kɛra laɲini sabatira bi b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ b'an da min tɛ nin ye a kɔni ma kɛ Mali silamɛw fɛla ye hali Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Usman Cherif Madani Haidara ye a fana ye dantigɛli kɛ dantigɛli min kɛra a fɛ o filɛ nin ye alhamdulilahi an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn nin ye kibaru telima ye Haut Conseil islamique ka niveau la bi wulada in na Haut Conseil islamique ye kibaru dɔ sɔrɔ kibaru min ni a ye hakiliw dekun ni a ma bɛn silamɛw ma ko kɛcogo kama an y'a mɛn bi Haut Conseil niveau la k'a fɔ transition président dɔ y'a ɲini ka tɔɔrɔ se a ma silamɛw ka batokɛyɔrɔ la ni o ye misiri kɔnɔna ye et bienvenue chez Kabbalah. O la Haut Conseil islamique tɔgɔ la an b'a nin baara in condamné k'a yira k'a fɔ nin baara min kɛra transition président na a ma bɛn silamɛw ma a ma bɛn hakilitigiw ma k'a sababu kɛ bi ye seliba de silamɛw ka seli don silamɛw ka ɲɛnajɛ don silamɛw ka donba don o kɔfɛ a kɛra silamɛw ka batokɛyɔrɔ de la silamɛw ka batokɛyɔrɔ la n'i y'a lajɛ an ka Mali ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu an yɛrɛ n'u bi ɲɔgɔn sama k'a yira k'a fɔ u mago tɛ silamɛw la u t'i ye silamɛw ka kungo la alors ni transition ɲɛmɔgɔ n'o ye président Hashim ye ni ale sɔnna ka wuli k'i ɲɛsin silamɛw ka alabatoyɔrɔ la misiri la parce que a yɛrɛ ye silamɛ ye k'a fɔ a bɛna fara silamɛw kan ka seli ni tɔɔrɔ ɲinina ni o ye silamɛw ka batokɛyɔrɔ la o ye silamɛw ka kumasuli ye silamɛw kan k'a yira k'a fɔ Ala ka so tɔɔrɔ man ka mɔgɔ si sɔrɔ Ala ka so kɔnɔ hali kafiri min tɛ seli a bɛ boli sɔn n'a sera ka mɔgɔw kɛɲɛ ka don misiri kɔnɔ misiri huruma b'a tanga tɔɔrɔ ka n'a sɔrɔ o ye kafiri min tɛ seli fiyewu mana misiri ye alabatoyɔrɔ de ye mɔgɔ ɲɛ ganenw ɲɛ sumayɔrɔ ye misiri kɔnɔna de ye mana ni min kɛra misiri kɔnɔ bi juma misiri ba la Bamako k'a fɔ u bɛ tɔɔrɔ se transition ɲɛmɔgɔ ma o kɛra fɛn ye min ma bɛn silamɛw ma o tumana Haut Conseil bi ni acte condamné k'a fɔ a ma bɛn an ma an bɛ Ala deli ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ misiri kɔnɔ hali ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ kɛnɛma Mali silamɛw hakilila ye min ye bi jamana ye bɛn bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na kelenya bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn kanu bɛ se ka don jamana in kɔnɔ pour que an ka jamana ka bɔ tan sabu an y'a fɔ an bɛ segin a kan jamana in mɔgɔ si tɛna bɔ bolo la jamana in yɛrɛ denw kɔ mɔgɔ si tɛ se ka jamana in kɛ foyi ye ni jamana in yɛrɛ denw tɛ wa an tɛ se k'o sɔrɔ sira si kan ni bɛn ni kelenya tɛ mana an b'a ɲini
mali den bɛɛ fɛ minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan an k'an bolo da an dusu kan an ka jɛ ka an ka tɔɔrɔ bɛ minnu ka k'o muɲu yanni nin waati in ka tɛmɛ ala ka se k'an dɛmɛ mɔgɔ kana mali kunna mali hinɛ bɛ min na n'a bɛ hami ni mali n'a denw ye mana nin de tun ye au conseil islamique ka déclaration ye nin baara in na ko a ma bɛn silamɛ ɲuman si ma bi dekun wɛrɛ ka mali in sɔrɔ jango k'a kɛ silamɛw ka alabato yɔrɔ la n'o ye juma misiri kɔnɔna ye jango k'a kɛ an ka seli kɛnɛ kan n'o o ye an ka seliba yɛrɛ kɛyɔrɔ kɛnɛ ye o kuma na kuma min bɛ an fɛ ka fɔ k'a ɲini malidenw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ o conseil bolo bi k'a lase ni ala ka diɲɛ ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ala ka mali kɔlɔsi ala ka mali kisi. nin tun ye Haut Conseil islamique a ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye a silamɛw tɔgɔ la n'o ye Mali silamɛw ye u ka tɔnbolo faraba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ye o tɔgɔ la ale ye min fɔ a ko nin wale ma bɛn Mali a silamɛw ma n tɛna tɛrɛmɛli wɛrɛ kɛ tuguni komi a yɛrɛ ye dantigɛ aw ye lamɛnli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali bɛ dali masa de bolo janfa minnu bɛ labɛn ŋaniya minnu sirilen don Mali kama maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ kunungo fo ka se bi ma Mali bi kisi ala de fɛ hali min ye Mbuye Haidara ye ɲɔrɔ Sheikh Mbuye Haidara ale fana ye mɔgɔw lajɛ misiri kɔnɔ n'o y'a ka misiri ye ɲɔrɔ a fana ye fɛn min fɔ o de ye dali masa de ye jamana in kisi wa Mali bɛ dali masa ka kana kɔnɔna na malidenw ka lakana sirilen don ala de la a fana ye min fɔ janfa min tun labɛnna a janfa fɔlɔfɔlɔ labɛnna Mali de kɔnɔ sabu n'a tun ɲɛ sɔrɔla tuma dɔ la bi tun b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min tɛ nin ye. cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ni mɔgɔ min ye ɲɔrɔn shirifu kɛ selidon a ye duwawu min don jamana ye a ye bilasiralikan min lase Asimu Koyita ma aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka kuma ninnu bɛ hakililatigɛ di mɔgɔ ma fo n'a y'a sɔrɔ jigi bɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye ɲɔrɔn shirifukɛ y'a ka kumaw daminɛ ni fɛn min ye o ye ka barika da Alahu ye ka seli ciden kan cidenw na sɔn hɛrɛma n'o ye anw ka ciden ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma in jujo n'a fɛ waati min a ye kuma fɔlɔ min fɔ o de ye nin ye nafilati idil adha an ye saliba nafila min kɛ san kɔfɛ ani ka khutba kɛ alhamdulillah wa nashkuruhu an bɛ ala tanu ka barika da alladhi razaqana an na'mal dhalika ala min y'an ka jigana sera k'o kɛ ni basigi ni tanga ye نسلم على جماعتنا كامل jama in bɛɛ lajɛlen fɔ نحيطها jama yɛrɛ kɛrɛfɛma bɛɛ lajɛlen a b'o fɔ filanan ye fɛn min ye a ye basigi ni yɛrɛkunsɔrɔ jidi ani karama a y'o don Mali ye Mali kɔrɔn fo tile bi Mali fantan naani fɛ sharikɛ ye min fɔ o la o filɛ nin نحمد الله ونشكره k'a fɔ بلادنا في الله الهدوء an bɛ ala tanu ka barika da an ka yɔrɔ kɔni basigi de bɛ yen رجعنا من الله تبارك وتعالى an ye min ɲini ala fɛ ala min ka sebaya kɔrɔtalen don أن يثبت ذلك ويزداد ala ka basigi sabati ka caman jidi basigi in na يحفظنا ala k'an tanga من التطرف ka bɔ o yɛlɛmayɛlɛmaw la والغلو ani yaadali la ala k'an tanga حركات غير مشروعة وغير مسنونة ani wulikajɔ minnu man ɲi minnu tɛ sariya ko ye minnu man ɲi ala k'an kisi k'an tanga wulikajɔ sugu la ندعو نفوسنا ودولتنا كاملة an bɛ duwawu min k'an yɛrɛ an b'o de kɛ an ka jamana in bɛɛ ye أن الله تبارك وتعالى ko ala min ka sebaya kɔrɔtalen يغفرنا بدولتنا العافية ala ka lafiya de ji di an ka jamana in na من مشرقها لمغربها جنوبها لشمالها ka taa jamana in kɔrɔ fɛ fo ka taa bila tilebin fɛ ka taa kaɲan fɛ fo ka taa bila baɲa fan fɛ ala ka hɛrɛ de ji di a la basigi de ji di a bɛ فيما بينها مسدود الرحم jamana kɔnɔdenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hinɛ de dɔn u yɛrɛkun ni ɲɔgɔn cɛ التآخي والتضامن ani balimaya ani ka kɛ kelen ye i n'a fɔ ka don da kelen fɛ ala k'o de kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ وبلغني أن رئيس الدولة يامس ale y'a mɛn k'a fɔ ko kunun ko jamana perezidɛn واجه هجوم انتحاري i n'a fɔ dɔ de ye ɲɛsin a ma a bɛ tun bɛ fɛ ka kojugu k'a la لكن بفضل الله نجانا nka ala ka fɔ ne sɛbɛn ala y'a kisi مهنه على نجاة a b'a san kɔrɔta i n'a fɔ a bɛ ala tanu ka fɔ kisira cogoya min na a bɛ ala tanu o la داعي لي يقولوا من لا عقبات مدي يكون الخير a bɛ duwawu k'a yɛrɛ ka duwawu kɛ perezidɛn ye nin kɔfɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ de لنا جميعا an bɛɛ lajɛlen ye
قلنا هذا تعرض له كافو فني يشي بريزاي مكون تدمن الله تبارك وتعالى على ده بريزاي كشي مساين ده كشي لا يرجع عن ما كان له من نية خير ngani ahera ma fenwa fentum بريزاي na ngani ahera ma fenwa fentum بريزاي na kana sigin ko to akasabati akana ngani nyumai bayelma يخلص الوطن akaje ya afasoy akaje afaso akafaso dewnie يسعى العمل لا اللي يقدم دولة مالي يرفع عنها البلايا والشرور akiji jawe fenwa fenye be nyuma malika nyuma yani faso dewu nyuma akiche shirika jija ode madela يعمل سفيه والله خطاء والله شيء لكن لا غير نيته الخيريه لما كنت عنده بارا كنت عنده غير دولار ما كوجو كلا دو كوجو غير دولار والما كارتو يا غير دولار اي وكنا بريزاين لسجين كابو اكا اتمبي منا كان لسجين كابو اكا انسان هذا ما دين يرينكو هذا ما دين وني ما كوجو من غير كوجو ندو تبي كو اخرين برا تونو سنتولا هذا اللي ابتدى الدعاء عدلوا رسالة الرئيس وهذه ملي إرشادات أبدا كان يدعو عندك كان يشي بريزاين ما نفنا بلا سرلو ده كوفاي الجرائم ما كوجو كلاو تابعوا جرائم ولو يبقى كوجو كلا بتبقى كوجو ده كو ويحقق لا فللي ده بكينا فكونو منك على الجريمة نما عمي كوجو كنو يرا يقابل جريمة na sabatira kai kujugu ke ayi kujugu minge o nyangati de kanga kala اللي برع من الجريمة والله برع الحال من الجريمة ni ma mi ma kujugu ke semma kujugu la o tigila ma sentala البراء الآخرين ma o to mun jelen do ma fenke ما الحاجة ذا o man fe man ka se uluma la fu dore ka kodo ke kataja te dore ka kanoke اسمع اني قلت البراء da aya la men go ale ko ma jelo mun ma fenke mun ma juguman ke احنا مالي amali واصلين amma gobe بالعافية من الله تبارك amma gobe la fela no nanyu so kabu masayin fi amma gobala وراجنا منه an ba yini masayin fi an be lafiya da yini masayin fi راجنا منه an be lafiya yini masayin من fi الله تبارك وتعالى an ya yini masafe masamin ga seba ya kortalen كريم alami ngai حنان المنان alami ya hina masai alami ya diri masai هو اللي خلق المخلوقات alade ya kaddan feunda والذي رزقها alade ba kaddan feun garjige والذي يحييها alade ba kaddan feun nyana maya alade bu ufa ويرحمها alade be hinuna alade bu nyangati مع علن أذكر الحمد لله na tawuta alaka hina de kacca hude labu lembe katine nyangatai ngau مع أن أذكر الحمد لله ona tawuta alaka hina de labu lembe katine nyangatai ngau حتى أنها في عذابها fi ka do dan fon yere kutu la jabali yere la لو قدرة على ذلك o sebe masain de ka da fen to وحده هو الذي له ذيك القدرة la jabali la katlaka hina na ukonna na usibe ali ala kelen de yo تنال الرحمة ibaye بعذابه. do hina suruka to la jabala no ko ni kadi ala ya aboki ya hali الله تبارك وتعالى anya yini masain fe minga sebe ya kortalen تفضل نحن الدولة ala ka fonne sere an ga amminye ni jamalaye لنا يرد عنا ما حقوقي من كذا ذات o fonyo ko minum be jamalaye na ala ko yoni ka ba onna حروب ani kelewu minum be jamalaye na ala ko ba تنازعات nyogon sama jugu min be kele na ala ko boy هذه التنازعات وهذه الحروب هذه شملتنا كامل o nyogon sama ni kelewu no ila ananai jense jamalaye bela لا استدرنا لا من حكم nga dumbora an yeni fanjuma ya bora fangaun de la koy anga fangaun de na ni ko jugu ni ku ke mau kunna اليوم معدل الانقلاب على موسى تراولة kabini dommi ya kude tanke musa trawlela وجاءت الديمقراطية de demokra sukuna na جاء البلاء balawuna na والبواء ani على دولة مال man toro ni balawuna na mali jamanain na وعمها ضر الضرر toro na jamanain labo man toro yere na ke jamanain استاذ adumbora fanga maunu de fe استاذ بالله adumbora fanga maunu de fe الشعب عقب دخل الشعب fasodon fana na do ola دولة jamana fanga ترى وقت ibaye watu dola دولة وعندها السلطة وعندها الحكم ibaye fanga de do fanga bubulo fanga yen bubulo ترى وقت wati do fana ibuye مدة عايزة ما عندها سلطة ibaye fanga yere desenen do foi tubulo te se foya
لا نظام ni tonyoni الدولة وعندها قوة وعندها السلطة ni tonyoni jamana ke bai fanga bala fanga bula ولين يعود مثلا المصلحة لا يزرد لا ني وتوفير العافية ani kalafia الدولة عاجزة jense ila fanga indeselendo ula fulendo utesefenna هذا تخطيط الدولة ngo jamana yerde fanga yerde ini plan no tracé احنا مواطنين an ye faso denw jamana an ye jamana in denw استغلال jamana ba yɛrɛ ta tuma min انا عقب 20 سنة على ذلك jamana bɛ independance kɛ san min o y'a sɔrɔ ale ye san 20 a y'u latɛmɛ وانا مواطن في البلد ale filɛlen ye sigila yɔrɔ min ale ye yan nɔ fasoden dɔw ye لقد مرت لقد عنه an ma deli ka bɔ yan k'a fɔ k'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ واللي جرى فيه كامل fɛn o fɛn kɛra الحمد لله ala barika la شاهد كامل a kɛra an ɲɛna a y'a ye fangaw ninnu dɔrɔn de bɛ na ni gɛlɛyaw ninnu ye عارفين منك يا الرئيس الجديد e min ye perezida kura ye an y'a ɲini fɛ المدة اللي هي المعطية له waati min bɛ ka d'i ma والله لنا مسامحين هاي المدة ما حد ما اعطاه شيء لا يقدر يعدل wallahi haka to bai ga ko nin waati na sɔrɔ nin waati dɔrɔn de dira ma min ma ita se ka fɛn caman ga ala ayi ita se ka caman ما اعطاك مدة عدل wallahi waati jamma di ma fɛn bɛ se ka kɛ caman bɛ se ka kɛ waati min kɔnɔ nka hali na o taw قد يتعدل فيها i kɔni sɛra ka fɛn i jija ka fɛn min kɛ عنا دولتك فاصلة i ka don i ka jamana selen b'o ma i ka fasodenw selen b'o ma jamana in yɛrɛ kɔnɔ selen bɛ o ma والسلطة اللي انت فيها فاصلة e yɛrɛ bɛ fanga min na o selen bɛ ni sera ka ɲuman kɛ bɛɛ selen bɛ o ma انا بعد هذا ale kɔni min filɛ nin ye ما نحكم ne tɛ fangalamaa ye o يعني اعمال الدولة jamana in yɛrɛ fanga o baaraw ninnu ne t'a si la لا عمل كبير ولا حابوس ولا سنة baaraba tɛ baara mangani yɛrɛ tɛ fitininin yɛrɛ tɛ ne tɛ o jɔyɔrɔ ninnu si la jamana in na يعني مع السياسة ne tɛ jamana in fanga politikiw la ne t'o la يا غالبا nka kɔni سيد الرئيس من موقفه مخلص monsieur le président n'i y'i jɔ jɔyɔrɔ ɲuman na jɛlen ɲɛna سديد ka ɲumanw de kɛ k'i ɲɛsin ɲumanw de kama i yɛrɛ ka seko damajira la لوطنك i ka fasodenw ye انا بعد نقول صفر ne kɔni bɛ n bɛ jɔ i nɔfɛ نقول صفر n bɛ n jɔ i nɔfɛ واللي يسمع لي يقول maa o maa bɛ ne ka kuma mɛn o b'i jɔ i nɔfɛ a b'i dɛmɛ ولا نقول ناصرة يسمع لي دوري ناصر n bɛ n jɔ k'i dɛmɛ maa min bɛ ne ka kuma lamɛn o b'i jɔ k'i dɛmɛ هنا الفاصل حد يعود مخلص ka da kan an mago bɛ maa la maa min jɛlen bɛ i n'a fɔ a b'a kɛ faso de kama k'a kɛ faso ye نقول الله an kɔni n bɛ se ka nin de fɔ i ye السلطة لو عند مثلا ne tɛ fanga na k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ de don ayi nin de bɛ n bolo هذا رقد nka n filɛ ka min fɔ i ye ذهب a sabatilen don ما ان شاء الله ما لا يغيره ni ala sɔnna a tɛ wuli n ye min fɔ i ye a fɛn t'a ba yɛlɛma موقف صالح ni e kɔni y'i sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ ɲuman na ne bɛ n jɔ i nɔfɛ n b'i dɛmɛ ذهب o kɔni sabatilen don hali الى اجل الخير ni hɛrɛw nana دور تنزل i bɛ n ye i kɛrɛfɛ الى اجل الشر ni bɔnɛ yɛrɛ nana دوم تمويل anw bɛɛ de bɛ na to حدنا لا يمشي لا يعد ban fila bɛɛ bɛ to o bɔnɛ in na ni dɔw kɔni bɛna taa ka boli bɔnɛ in ye fo n'a kɛra e ye dɛ ayi bɔnɛ tɛ yen k'a fɔ ko bɛ ne boli jamana in ye n kɔni bɛ se ka nin de fɔ sisan واللي معايا واسمع لي maa min bɛ ne nɔfɛ maa min bɛ ne ka kuma mɛn ne bɛ min na o tigilama bɛ kɛ o de la واللي معايا ما نتكلم ni maa min tɛ n nɔfɛ n tɛ ka n ka kuma kantini o ma ان شاء الله ni ala sɔnna جماعه ne ka jama ماني عالم فيها متطرفين ne t'a da kalama k'a fɔ ko majuguw bɛ ne ka jamana ماني عالم فيها مشاغبين n t'a kalama k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw bɛ ne ka jamana ولا نهواه للشغب ولا الضبط o tɛ anw ka laɲini ye لا للمصلحه o tɛ anw ka laɲini ye ka juguman laɲini ayi o tɛ anw ka laɲini ye anw bɛ ɲuman bɛ yɔrɔ min an b'o de laɲini an b'o de fɛ ان هذه هي تعليماتنا الدينيه ka da kan anw ka diinɛ degelisenw de ye nin ye الاسلام an ka silamɛya diinɛ degelisenw de ye nin هي ye طبيعتنا o واخلاقنا de kɛra an ka tabiya ye a n'an jigow ye كان انسانيتنا ما تعرف يكون العافيه والخير i n'a fɔ an ka maninfinya yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ don ni lafiya ni hɛrɛ de tɛ واخر دعوانا an ka duwawu laban alhamdulilahi rabbil alamin يا الله يا الله يا من يجب كل من دعاه واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجب كل من دعاه واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين
يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكايد البغاة المعتدين. يسلم شيخنا حماه الله ومصطفاه وشاكرا اياه ما جاء ربي اجتباه ومن يكد الردى سقاه تجزي عنا بعصر جزاء بيقول الجود برزاء رزقنا بسبيل المكسي صافي البلاد من رحيق الانس وصلي قدر المصطفى عليه واله وصحبه المقتدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ni bena kɛ a kalanbon fɔlɔ ye jamana tɔgɔ la min bɛ tali kɛ denmisɛnw ka kalanbon daminɛw na ni a bɛ wele ko jardin min baara bena kɛ sigida 4nan fɛ ni a maɲɛma ye Amadu Watara ye. Nka ni kalanso kɔfɛlen a musaka bɔba o ye Iye Samake ye ni lasigiden kɔrɔ tun don wa jamana ye maire kɔrɔ fana tun don Welesebugukaw olu fɛ. Nin kalanbon in bena jɔ kalo 3 kɔnɔ wa $30,000 o de bena don kalanso in da fɛ. Kalanso in yɛrɛ bala ka jɔ Badalabu kɛnɛso o kɛrɛfɛ. Sira min sɔrɔla ka bɔ Iye Samake yɔrɔ olu de filɛ nin. Ni b'i faso fɛ i t'i sigi k'i a ma kɔnɔ k'a fɔ ko faso ka fɛn dɔ k'i ye fɔlɔ. I t'i sigi k'a fɔ ko fo i ka kɛ ministre ye fɔlɔ wali i ka kɛ député ye fɔlɔ wali i ka kɛ président ye. Seko jumɛn b'i ye bi k'i ka dugu dɛmɛ? Seko jumɛn b'i ye bi k'i ka commune dɛmɛ? Seko jumɛn b'i ye bi k'i ka jamana dɛmɛ? Donc o hakilina in kama bi an nana gabakuru fɔlɔ da commune 5 kɔnɔ maire ka demande la ani honorable Alu Kone ko o de gɛlɛya bɛ u ka commune kɔnɔ bi. Donc an y'o u ka wele lamɛn ka na comme an ye école-so 42 jɔ Mali kɔnɔ ka na nin k'a 43nan ye. Mais an ma de ka école-so jɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. An ma de ka jardin d'enfants jɔ fɔlɔ Mali kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Donc an bɛ continuer ka denmisɛnninw ka école-so jɔ ka d'u ma ka jardin d'enfants jɔ mais u fana somɔgɔw ka jibundon jɔ ka d'u ma n'o ye château d'eau ye pour que ka minɔgɔ bɔ mɔgɔw la. Sɛnɛkɛlaw fana k'u sɔn sɛnɛkɛdabaw la walasa u ka se ka tracteur utiliser ka dɔ bɔ kɔngɔ la walasa dun ka fa ka sabati jamana in kɔnɔ. N y'o de fɔ ɲɛmɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ si ye jɔnya kɔ. Ɲɛmɔgɔya o ɲɛmɔgɔya n'i y'a ta ka kɛ i yɛrɛ kunkanko ye Ala b'o ɲɛmɔgɔya barika dɔgɔya. Donc Ala ka barika don an ka ɲɛmɔgɔw la. Maire m'a ɲini fɛ fɔlɔ mais ni sɔrɔla teriya sira de fɛ comme fana ye politique mɔgɔ de anw ka représentant fana dɔ bɛ CNT la o ye commune 5 den a y'a ɲini ale ni maire y'a ɲini k'a fɔ an k'a k'u ka commune na ni maire tɔw sera a ma ni an ye bɛnkan sɔrɔ sikasi t'a la an bɛ yan maliden bɛɛ de kama an b'a fɛ maliden si kana to kɛnɛ ma denmisɛnninw ka bɔ bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnninw ka kisi accident ma denmisɛnninw ka kisi tununi ma an bɛ dɛmɛ don ka se Mali commune bɛɛ ma ni mun wulila ka se an ma ni mun y'a laɲini ni mun y'a dɔn k'an mago b'u ye ka se an ma an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin tun ye Iye Samake ale ka ɲɛfɔli ye sigida 4nan maire maɲɛma Amadu Watara ale y'a ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ye. Ka foli kɛ aw radio baarakɛlaw ni télé baarakɛlaw aw minnu bɛ kɛ sababu ye k'a to a ka dɔ wurada in na an tun bɛ mun na Badalabugu CESCOM kɛrɛfɛ jardin fɔlɔ commune 5 kɔnɔ public ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bolo da commune kɔnɔ maire fɛ ka foli kɛ an dɛmɛjɛkulu la teriya mun kɛra sababu ye k'a ye minnu ko k'Amadu Watara taabolo jar'u ye n'a bɛ fɔ a ma notre commune avance olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ni PACP cɛ o de wolola nin sɔrɔ bɛ mɔgɔ caman bolo o tɛ kariya ka Iye Samake fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la fasojɔ la a ye kajuruta caman fɔ a ye mun fɔ jamana in kɔnɔ a y'a caman dan tigɛ anw kɔni dara la bi k'a sababu kɛ an ye première pierre mun fɛnɛ kalo 3 kɔnɔ an bɛna classe 3 ninnu inaugurer k'a sababu kɛ a bɛna $30,000 o de labila pour que baara in ka se ka kɛ wa o mana labila an b'a ɲini an bɛ dugawu kɛ a ye a b'a bɔ nafolo mun na Ala ka falen a kɔ falen miliyari caman n'a bolo pour que a ka continuer ka gɛlɛyaw lasigi kɔ jamana kɔnɔ awa an kɔni ma dan sɔrɔ a ka nin geste la awa a ye fɛn caman fɔ n'i y'a ye ale sera yan k'a sababu kɛ Amadu Watara ka wulikajɔ nin bɛɛ ye parce que tout simplement il est généreux donc dan tɛ a ka waleɲuman dɔn na donc Ala de b'a sara an b'a ɲini Ala k'a sara sarako ɲuman awa a ka to ka continuer jamana in kɔnɔ ka koba caman kɛ an kɔni ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ ka ɲɛsin a ma n'Ala sɔnna ma parce que ale ye tɔgɔ d'an ma an fana b'a dɛmɛ ka tɔgɔ d'an ma n'Ala sɔnna n b'a ɲini jamanadenw fɛ Ala ye nɔgɔya kɛ minnu ye u ka Iye Samake ladege Iye Samake caman ka sɔrɔ an ka commune 5 kɔnɔ ani a ka jamana kɔnɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ État tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ fa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ jamana si ma jɔ jamanadenw kɔ donc Iye Samake ye o misali de di bi donc an b'a ɲini commune 5 cɛ n'a muso fɛ bɛɛ ka Iye Samake ladege fo ka taa se jamana bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka Iye Samake ladege ni Ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye o ka nin waleya
ɲuman ɲɔgɔn kɛ parce que n'i ye école dɛmɛ n'i ye denmisɛnninw a bɛ fɔ a ma la petite enfant n'i y'olu dɛmɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye k'i ye école dɛmɛ parce que n'i ye jardin ɲuman kɛ dɔrɔn siga foyi t'a la i ka école ko ye sira sɔrɔ mais n'i ma jardin ɲuman kɛ tɔ ka jɛ b'a la ko denmisɛnninw labɛn et puis o ma se école la don ye k'u tɔbɔtɔ fo ka taa se école la den ye ka sira ɲuman yir'u la jardin de don an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ka jardin an cɛ ni baraji. Nin ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye baɲumankɛ tɔn min dakuruɲɛ kelen min be dɛmɛɲɔgɔnya sabati yaasa ɲɛta ani yiriwa o be se ka sabati cogo min na o ko ni jɛkulu miiriya taba ye musa mara ye kabini san 2013 wagatiw la ka sanga seliba yɛrɛ masa nunu ye dɛmɛ kɛ maa lujuratɔw ye min kɛra dimasi juye kalo tile 18 san 2021 a kɛra lujuratɔw tɔgɔlaso ba la min filɛ nin ye bakaribugu la maa 100 bɔɲɔnko ka selifini ani a sabara k'a du u ma sera min sɔrɔla a ye olu filɛ nin ne tɔgɔ Usman Sibiya Jalo ne bɛ imabu représenter Union Malienne des Avis gɛlɛya min bɛ lujuratɔw kan an ka sigida kɔnɔ a ka ca dɛ ni mɛ komi sisan an bɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye Maraka fondation Maraka dɔn dili ye an b'o hukumu de kɔnɔna na an nana ni jardin denmisɛnninw de minnu bɛ internat kɔnɔna na walasa u kana u yɛrɛ santi ɲinakɛriw kɔ quoi vraiment an bɛ foli bɛ mara ye san o san a bɛ nin initiative da a b'an wele seliba ɲɛkɔrɔla la ka fini ni sabara di an ka denmisɛnninw ma walasa u kana u yɛrɛ santi vraiment wuli ye quoi société kɔnɔna na denmisɛnninw b'an fɛ yen san kalo 9 kɔnɔna na u bɛ internat de kɔnɔna na directement u bɛ kalan kɛ u bɛ dumuni kɛ n'u nalen ni sɔgɔmada fɛ u semaine bɛ kɛ yen u bɛ kalan kɛ u bɛ dumuni kɛ vendredi wula fɛ u bɛ segin kelen-kelenninw bɛ yen olu bɛ externat la quoi olu bɛ na parents tila ka na u nɔfɛ mais en réalité problème ba yɛrɛ de b'an da la denmisɛnninw ka prise en charge la imabu kɔnɔna na mɔgɔ min b'a to denmisɛnnin 200 ni kɔ u bɛ internat kɔnɔ la i b'a dɔn a ma nɔgɔn a bɛɛ ye maa lujuratɔ ye bɛɛ maa lujuratɔ ye i t'a sɔrɔ dɔw bɛ yeli kɛ dɔɔni i n'a fɔ ne yɛrɛ parce que ne yɛrɛ problème de vision dɔɔni bɛ n na ne yɛrɛ ye école kɔrɔ de ye ja kɔnɔ dɔw bɛ yeli kɛ dɔɔni dɔw bɛ yen o tɛ foyi ye i n'a fɔ i ɲɛ bɛ caman na ye o tɛ foyi ye o problème ba de b'an da la an kɔni en réalité gɛlɛya b'an da la yɛrɛ de gɛlɛya b'an da la c'est vrai état kɔni état bɛ fitinin kan ye a fitinin kan a bɛ vraiment a bɛ geste min kɛ c'est symbolique mais en réalité c'est insuffisant an yɛrɛ de bɛ boliboliw kɛ kɛrɛfɛla fɛ de gauche à droite walasa an ka se ka partenaire dɔw ɲini yɔrɔw la ka se ka to k'an dɛmɛ wala gɛlɛya b'an bolo denmisɛnninw ka prise en charge yɛrɛ de la an nisɔndiyara kojugu denmisɛnninw yɛrɛ y'a dɔn sisan vraiment ɲinama k'u kɔ quoi c'est symbolique hali ni denmisɛnnin bɛɛ ma sɔrɔ vraiment ni kɔni n b'a ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ walasa lujura a bɛ se ka lujura ta ka bɔ lujuratɔw kan cogo min na quoi ni nin kɛra lujuratɔ a bɛ lujura ta ka b'u kan quoi kuma kun tɛ n b'a ɲini walahi maliyɛn bɛɛ de fɛ vraiment u ka an dɛmɛ yɛrɛ de wa n tɛ gouvernement fɛnɛ fitiriwaleya dɛ parce que u bɛ dɔɔni kɛ mais a cɛncɛnni na c'est insuffisant a ti wasa kɛ quoi wala n b'a ɲini u fɛ mara filɛ nin ka mun kɛ bɛɛ ka nin ladege bɛɛ ka mara ladege a ka nin hakiliɲumanya in kɔnɔna na an ka denmisɛnninw walasa u kana u yɛrɛ santi vraiment oublié quoi. Madame Jikine Atuma Gakou ne ye Mali lujurutɔnba présidente ye an bɛ yan bi hɛrɛ de kɔnɔna na an bɛ yan bi fondation pour l'entraide et le développement an ka mɔgɔ filitaw tɛ aw bɛɛ nana aw ka so de an welela bi mɔgɔ minnu fɛ dunanw tɛ parce que u kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye ɲina sunkalo la k'a fɔ ko an ni Mali silamɛw tɔw bɛɛ de ye kelen ye ka na sunakari di an ma an y'o kɛ yan a don o ko wa ko nin t'a laban ye o de la bi u bi yan k'a yira an na k'a fɔ an ka denmisɛnninw tɔw bɛɛ ye kelen ye olu b'a di denmisɛnninw tɔw ma cogoya min na u b'a di denmisɛnnin lujurutɔw fana ma o cogoya la sans différence sans distinction donc bi u nana ni finiw ye u nana ni pantalon ye u nana ni survêtements ye u nana ni sanbaraw ye u nana ni hali sali tapiw ye pour que an fana bɛ seli an ka seli kɛ comme denmisɛnninw tɔw b'a kɛ cogoya min na an kana to kɛrɛfɛden na an kana to merune ne ye fédération présidente ye n ka foli de b'u ye ala ka sara u ye parce que n'i ye ɲuman kɛ ninnu tɛ ɲuman kɛ k'a fɔ k'an k'a fɔ u ye koyi ninnu tɛ ɲuman kɛ k'a fɔ ko a ka jɛnsɛn bɛɛ k'a ye ne y'o de faamuya olu ka ko la u b'a kɛ ala kama ala ni kira kama an bɛɛ de bɛ dubabu k'u ye ala ka sara u ye ko ne kɔni ka foli ye o de ye vraiment k'u bisimila fédération kɔnɔna na et puis k'u wale ɲuman dɔn hakɛto b'a la salala mahamadu. Ne tɔgɔ Seydou Togola n ye enseignant de professeur don
n fana ye inspecteur de an bɛ ala fo ka ala barikada an tɛ se ka kuma in daminɛ fiyewu n'an ma daminɛ ni ala yɛrɛ tɔgɔ barikamaw ye ka daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sallallahu alaihi wasallam jani n ka kuma daminɛ n bɛ fɔlɔ ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fo n b'u fo n b'a ɲini ala fɛ ala ye nin mun kɛ anw doni ye an y'a minɛ ni ala ye ninnu y'an bɛɛ ta de ye u bangebagaw wolo mɛ lujura min b'u la u m'a san sugu la u m'a ɲini ala de y'a d'an ma k'an lajarabi k'a lajɛ k'an dusukun lajɛ n'ale ye lajarabi bila an kunna an b'a kɛ cogo di ninnu ye adamadenw ye anw yɛrɛ cogoya la olu yɛrɛ ka fisa ni anw ye parce que ala ye lajarabi da u kan u ka tila ka sɔn adamadenya ma ka fara o kan o ye koba de ye n b'a ɲini ala ka den ninnu kɛ den barikamaw ye n b'a ɲini ala ka den ninnu kɛ den barikamaw ye lujura min b'u la ala ka n'u bali ka jɛnatigɛ baara si kɛ ani lahara baara si kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ foli kɛ ka taa se mali lujuratɔw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye madame a bɔla ka kuma sisan n b'a yɛrɛ fo an bɛ nin min kɛla nin an y'a kɛ ala yɛrɛ de kama ɲumankɛla dɔw fana de y'a di anw ma an k'a di tan an b'olu fana fo k'u barikada nin fitinin min filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ kɔlɔlɔw kɔnɔ bi ala k'o kɛ ala ka nin kɛ sababu ye an bɛ ka nin hinɛ min lase denmisɛnnin ninnu ma nin ye o ka kɛ sababu ye ka hinɛ lase an ka jamana ma ala k'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ko anw tɛ foyi ye an ye fondation ye adamaden dɔ de bɛ mali kɔnɔ yan 2013 a ye nin hakilina sɔrɔ an ka taa nafolo minɛ nafolotigiw la ka n'a di maa minnu ni gɛlɛya b'u la u ni sogoya t'u bolo an k'a kɛ k'olu ɲɛji cɛ an tɛ se ka kuma ninnu fɔ fana fiyewu fo an k'o fana barikada nin kɛnɛ in kan n'o ye musa mara ye ni a ye nin hakilina sɔrɔ 2013 hali mejaw nalen min filɛ nin ye u nana parce que fana u ka baara dɔn n'o tɛ nin si man di anw ye an b'a kɛ ala yɛrɛ de jati kama wa ala ka sara ka bon ni bɛɛ ka sara ye an ka tɔn tɛ dɔwɛrɛ a tɔgɔ ye la fondation malienne pour l'entraide et le développement jɛkulu do min bɛ dɛmɛɲɔgɔnya sabati walasa yiriwali ni ɲɛtaga ka taga kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ an kɛlen ka denmisɛnninw nisɔndiya seli la a bɛ jɛɲɔgɔnya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ teriya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kanu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛtaga sabati fana o hukumu kɔfɛ hali birasa alimami min bɛ yan dugutigi an b'u bɛɛ fo parce que ala ko yɔrɔ la ni ala mɔgɔw ye i kan ka ɲaga i yɛrɛ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mun ye nafolo ninnu di ka nin fani ninnu san ka di u ma fani ye sutara ye ala k'u sutara ka samara ninnu di samara bɛ maa taga fɛn caman ma ala k'u taga fɛn jugu caman ma mun kɛla sababu ye fana ka tɔn ninnu sigi walasa nin baaraw ka kɛ ala k'a n'a jidi ala k'a dɔn a kɔw ye diɲɛ ani lahara ala k'a ɲɛ an bolo hali bira sa pour que ka bɔ kuma na an bɛ ala waleɲuman dɔn maa kɛmɛ an y'o de suganti ka fani ninnu d'u ma fɛn tɛ dɛ c'est un geste symbolique i mana fani ninnu dɔ in na nin dɔw tun bɛ bi peut-être fani sɔrɔliw ye seli la problème kun dɔn mais a tun ka d'an ye a ka tɛmɛ nin kan mais ko daminɛw don san natɔ la a bɛ se ka kɛ an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka maa 1000 o denmisɛnninw bɛ o fɛrɛ bɔ mais nin ye ko daminɛ ye maa 100 de gɛrɛsɛgɛla la ɲina a bɛɛ denmisɛnnin lujuratɔw ye lujura suguya bɛɛ b'a la mun ta ye ɲɛko ye o mun ta ye sen o mun ta ye tuloko ye o mun ta ye kumako ye o a bɛɛ b'a la i n'a fɔ présidente yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ale yɛrɛ ye présidente ye olu de y'a sugantili kɛ olu bɛna an kɔni b'a di olu b'a di dɔ sa maa 100 ninnu b'a di cogo min na u yɛrɛ bɛ tila k'a di ten an fana bɛ sigi fana k'a lajɛ a ditɔla lajɛ u bolo an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo an bɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka politiki ɲɛmɔgɔw fo jamanatigiw fo ka dugutigiw fo hali biro sa an kana saliya duwawu la jamana nin ye dɛ parce que n'i y'a ye bi an bɛna an sigi bi k'an bɛna denmisɛnnin ninnu fɛngɛ o y'a ye an basigilen don dɛ ni basigi tɛ yen foyi tɛ yen dɛ ni lakana tɛ yen foyi tɛ yen dɛ ayiwa hali biro sa ala k'an ka jamana bɔ bolo la. Kulubali, i jitala tɔw bɛ